kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seru Sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Aw bisimila maraka fama ka journal Bambara kɛnɛ kan bidonya in na araba mɛkalo tile 30 san 2018 a labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seru Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Diɲɛ tɔnba ɲɛma Antonio Guterres a sera Bamakɔ yan kunungo mɛkalo tile 29 san 2018 a kɛra tile bin waati a bɛna taama kɛ an ka jamana kɔnɔ tile 2 taama a bɛ o kofɔ. Kulu min bɛ n'an ko a ma plateforme pour l'alternance et le changement n'o ye ɲɛdama kura ani yɛlɛma ye fangamara siratigɛ fɛ u ko u bɛna taama juin kalo tile 2 nata yaasa ka wajibiyali kɛ kalata jɛlenw olu bɛ se ka kɛ cogo min na kalata kaana bilalenw jamana kɔnɔna na minnu n'olu bilan bɛ ka juillet kalo 29 nata kɔnɔ. Kulu min bɛ n'an ko ma ko GSB n'u ko ma groupe de suivi budgétaire n'olu bɛ ɲɛdama kɛ tɔrɔmɔɲɔnko la u ye cakɛbara bɔlɔlɔ tɛmɛsira dɔ sigi sen kan n'u ko ma ko site web. Groupe de suivi budgétaire GSB a ye a welewele da kan a n'a penpenko fɔlɔ u y'o kɛ hôtel Masale la Bamakɔ yan kunungo. Donkɔrɔ laban na yan'an ka fara ɲɔgɔn na an ni maa bɛna masala ni o ye Ala ye lujurakɛ maa min talan ye yeli sira fɛ ale ye ɲɛfiyentɔ ye. Ɲɛfiyentɔya o ma bali ka baara kɛ a ka baara ɲɛsin bɛ chaise dilan ani ka manajuru kɛ ka chaise siri a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Dar Salam Fema journalistw ka kalansoba o kɔfɛla na an n'a masala na an ye mun sɔrɔ o la an bɛna o da tulo kan. Denwɛrɛla kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na. An bɔra k'a fɔ Secrétaire général Nations Unies tɔgɔra Antonio Guterres a sera Bamakɔ yan kunungo mɛkalo tile 29 san 2018 a kɛra tile bin waati a bɛna taama an ka jamana kɔnɔna na tile 2 taama a bɛ o kofɔ a bisimilala pavillon présidentiel o kɔnɔna na masakɛ bisimilayɔrɔ aéroport international Modibo Keita tɔgɔla Senugaw fɛ yen o kɛra jamana ɲɛmaa fɛ Ibrahim Boubacar Keita. Secrétaire général Nations Unies tɔgɔla Antonio Guterres a ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kalata jɛlenw olu bɛ se ka kɛ cogo min na Bamaliba kɔnɔna na minnu ta ko fɔlɔ bilan bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ. A ko ale ka taama in nin ye dɛmɛniɲɔgɔnya taama de ye ka ɲɛsin Bamaliba fangamarabaaw ma yaasa o laɲini o bɛ se ka jidi cogo min na. A ko Nations Unies a ka wolomasiri taba fulanbulamatigiw olu ni ka to jamana kɔnɔna na u ka wulikajɔw sira fɛ ko Bamaliba ta de juguyara n'a bɛɛ lajɛlen ka sababu kɛ u ka wolomasiri taba maa 70 olu nin tora san 2013 ka n'a bila san 2018 o furancɛ kɔnɔna na. Kulu min bɛ yen n'an ko a ma plateforme pour l'alternance et le changement faraɲɔgɔnkan kulu de mun ɲɛsin bɛ yɛlɛma ani ɲɛda kura o bɛ se ka di fangamara ma an ka jamana kɔnɔna na cogo min na u ko u bɛna taama sibiridon juin kalo tile 2 nata ka wajibiyali kɛ kalata jɛlenw kalata kaana bilalen olu bɛ se ka kɛ juillet kalo nata la anw fɛ yan cogo min na nin kunnafoni ninnu a dira laseli dɔ senfɛ ka ɲɛsin denwɛrɛw ɲininaw ma Gwara Daba fangaɲinitɔn dɔ ɲɛmaa fɛ Cɛbilen Ndrame ani fangaɲinitɔn wɛrɛw ɲɛmaaw fana tun bɛ kɛnɛ kan a ye tigɛkɔni sin fɛn wɛrɛ la o de ye k'a fɔ ko jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye kumakan minnu fɔ mɛkalo tile 24 kangabakaw fɛ yen n'o de ye k'a fɔ ko Buwate fanga bila maa wɛrɛ fa k'a ta a ko o kumakan in o ma kɛ kumakan ye mun tun kan ka bɔ jamana ɲɛma yɔrɔ wa olu b'u ka dusumakasaya ta ka ɲɛsin o kumakan ninnu ma. Cɛbilen Ndrame a tilara ka farankan kɛ kuma la a ko jamana ɲɛma IBK gouvernement ka kuma lasela o ye min fɔ k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita k'a bɛ jamana ɲɛmaya sigi kalata in kɛ tako kelen ye ko kuma in ko jɔsen t'o kɔrɔ ko ka sababu kɛ ko a tɛna se ka kɛ tako kelen ye wa hali ni filanan yera la ko Ibrahim Boubacar Keita k'olu ma da la ni jɔsenba b'a kɔrɔ han nin ye Cɛbilen ka kumakanw ye. Kulu min bɛ yen n'an ko ma ko GSB groupe de suivi budgétaire n'olu bɛ ɲɛdama kɛ sɔrɔbolo taabolow la a ko olu ye cakɛbara bɔlɔlɔ tɛmɛsira dɔ dilan ni u ko ma ko site web groupe de suivi budgétaire min filɛ nin ye u ye nin welewele da kan a n'a a penpenko fɔlɔ u y'o kɛ hôtel Masale la. Secrétaire général ministère de l'économie numérique et de l'information de la communication o tun bɛ yen nɔ fo ka taa se gouverneur de district ma ani denwɛrɛ ɲinina caman
cakɛbara ni bɔlɔlɔ tɛmɛsira min n'u y'o sigi sen kan o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u ko ma ko www o tɛ siɲɛ 3 ye www o tɛ 3 ye ka tɔn min kɛ ka groupe de suivi budgétaire sɛbɛn ka tila ka tɔn min kɛ ka orgue kɛ o de ye u ka fɛn tɛmɛsira ye nin site min filɛ sa a bɛna to maa minnu bɛ yen n'olu bɛ don cakɛbara ni bɔlɔlɔ kɔnɔ ka kunnafoniw ɲini u se ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min na a jɛlen nɔgɔya la jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn olu de ye nin laɲini kɛ a bɛ se ka waleya cogo min na kabini san 2007 waatiw. Tungarange maa fila farafinadenw don olu nin tora k'a sababu kɛ minɔgɔ jugu ye maa 80 banyango olu kɔni nin sera ka kisi a kɛra Sahara kungo kɔnɔna na Niger dafɛla na u tun bɛ sirajan taama de la u bɛ se ka Libi lasɔrɔ cogo min na k'u to yen ka taa nanzara la nin kunnafoni dangɛnɛmayara Organisation Internationale des Migrants OIM fɛ yan'an ka fara ɲɔgɔn na an ni maa dɔ masalana bi o ye maa ye ni lujura kɛra ale taalan ye yeli sira fɛ n'an ko ma ko fiɲɛ ale sɔrɔ nin cɛ in ye fiɲɛtɔ ye nka a ko fiɲɛtɔya man ka maa bali ka baara kɛ ale ye baara kalan ka s'a la o ye baara jumɛn ye a ye chaise soude nɛgɛ la ka tila ka a siri mana la a ye o de kalan a tɔgɔ de ye Mahamadu Sonkore a bɛ chaise siri kɛ yɔrɔ min na o ye Darasalam fe de ye mun filɛ nin ye donbaro ɲininaw ka kalanso kura in kɔfɛla na an n'a masala na an ye mun sɔrɔ an k'o lamɛn n balimakɛ i ni ɲankuma somɔgɔw ne tɔgɔ ye Mahamadu Sonkore mais u bɛ n wele ko Ja Baba de ne bɛ baara kɛ Darusalam goudron la yan ne logelen don Darusalam yan fana an b'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen ni Ala ka latigɛ bolila u kan u b'u sigi k'u bolo fila da u sen kan yalima u bɛ taa gɛrɛbuya kɛ nka an y'a ye k'a fɔ e kɛra maa cɛsirilen ye i bɛ baara kɛ i bɛ baara min kɛ i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye. Bon ne bɛ baara kɛ ne bɛ sɛsi dilan de kɛ ne bɛ sɛsi manamaw ani sɛsi dɛbɛnama ani lipogo ninnu ne b'olu de siri ka tise kɔni. E bɛ nin baara in na a bɛ waati joli. Bon ne bɛ nin baara in na depuis 88. an b'a dɔn k'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ni lujura bɛ bange dɔw bɛ a b'u yɛrɛ sɔrɔ maaya kɔnɔ nka a caman na an b'a ye k'a fɔ baara ma nɔgɔ u ma dɛ o kumana e ka baara i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ. Bon tiɲɛna gɛlɛya b'a la quoi. Bon n'i y'a ye mɔgɔ ka se ka lafiya baara la na fɔnde roulement b'i bolo ka baara kɛ i bɛ lafiya mais na fɔnde roulement t'i bolo fɔlɔ an ye kun bɛ affaire sociale mɔgɔw ka bolo kan fɔlɔ i y'a faamu wa. Bon an kun bɛ baara kɛ commune 3 de la jardin d'enfants baroso o kun bɛ yɔrɔ min na dibidani na mairie kɛrɛfɛ bon an mɔgɔ damadɔ de kun don an kɔni tun bɛ baara la ye vraiment o baara kun ka fisa parce que u kun kɛlen don ka charge caman ta an ye kalo saraw b'o la bon u bɛ balo d'an ma ka fɛngɛw kɛ bon baarakɛyɔrɔ datugulen sisan bon ne yɛrɛ nana ka na n débrouiller goudron langɛrɛ fɛ yan depuis ne yɛrɛ kɔni ye nin baara daminɛ ne bɛ débrouiller de la ne ye dɛmɛ ɲini togo o togo hali ANP la ne ye dossier 2 3 k'a don ye négatif. Sisan e mago bɛ dɛmɛ sugu jumɛn na sisan yalima baara yɔrɔ de ka dayɛlɛ ka d'i ma wa fɔnde roulement de ka d'i ma wa yalima i mago bɛ dɛmɛ sugu jumɛn na sisan i yɛrɛ dusu la. Ne kɔni mana fɔnde roulement sɔrɔ o de ka di ne ye n mago bɛ matériel minnu na ne y'o sɔrɔ o ka di n ye. I n'a fɔ nɛgɛ b'a la nɛgɛ de y'an ka baarakɛyɔrɔ fanba ye ani mana ani lilɔn plastique quoi nin ani lilɔn tise minnu filɛ ne yan fɛ. Bon hali ni an ye machine ni eto ninnu ni c'est à dire matériel quoi n'an y'o sɔrɔ bon an bɛ se ka atelier dayɛlɛ o bɛ se k'an lafiya ouais tant que n'an ma atelier dayɛlɛ an tɛ lafiya f'an ka atelier de dayɛlɛ voilà o de b'an lafiya. Yan'an ka fara ɲɔgɔn na baara in e b'a dege kuma min na yalima a nɔgɔyara wa yalima i ye gɛlɛya sɔrɔ. A dege kuma bon baara dege tɛ ko nɔgɔma ye o. Kosɛbɛ. Bon ne yɛrɛ ye courage sɔrɔ a la bon sani n yɛrɛ ka dege yɔrɔ yɛrɛ la bon n ka lamɛri kun bɛ to ka taa n bila kuma bɛɛ bon n degelen yɔrɔ la sisan n yɛrɛ bɛ to ka taa n yɛrɛ ma bon e maintenant sisan bon ne yɛrɛ bɛ taa n ka nɛgɛw san k'u bila surelikɛyɔrɔ la ka taa juru san ka ne yɛrɛ de bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ n ka démarche bɛɛ ne de b'a bɛɛ kɛ bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ye dɛmɛ kɔni sɔrɔ ka atelier kɔni dayɛlɛ ka machine ni eto ni tabaliw ni ka mɔgɔ dɔw ta ka fara n kan non vraiment o kɔni o bɛ n lafiya yɛrɛ de. N'a fɔra sisan ko e ka wari dɔ dafa i n'a fɔ fɔnde roulement k'i mako b'o de la n'o b'i dɛmɛ teliya la sisan. Fɔnde roulement bon 3 millions c'est bon. 3 millions. I ka se ka yɔrɔnin dɔ labɛn. Awɔ o ka ɲi. I ye furu kɛ yan. Bon muso kelen den kelen de don quoi. Muso kelen den kelen. Muso kelen den kelen. Nin ye ne muso de ye quoi. Awɔ. Den ye cɛ wa muso? Cɛ de don. I muso fana bɛ feere k'i kɛrɛfɛ yan. Awɔ ale fana bɛ feere kɛ. Ale bɛ pomme de terre ni salati ninnu ani kɔngɔmuru ni mangoro ni fɛngɛ ninnu ale b'olu de feere quoi. Voilà na min marché bɛ yen nɔ quoi jaba ninnu ni
Voilà. Ale fruit ne feere yan ouais. I si bɛ san joli la? Bon tiɲɛna ne ye 66 bon i bɛ luwanse la bon depuis i b'i ka ko la bien vrai que i tɛ gerewuya kɛ bon min bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o ye dɛmɛbagaw de ye quoi. N'i ye coup de main sɔrɔ bon gɛlɛya caman bɛ yen o se ka wuli ka bɔ i kan i y'an bisimila a diyara n ye an b'a dɔn k'a fɔ a ma nɔgɔn i ye radio bɛnkan ani malizoom.net directeur y'a bisimila yan ka masala fɛ a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo ala ka fɔnde wuruman ko nɔgɔya ala k'i dɛmɛ i ka baara la denbaya ta fanga ala k'a d'i ma an ka foli b'i nin tun ye Mahamadu Sankore ye ni ale ka fiye ma bali baara la wa bɛ baara min kɛ o ye siège nɛgɛlama dilanni de ka tila k'a siri mana la a filɛ nin ye Darusalam fe la dɔnkibaru ɲininaw ka kalanso kura in o kɔfɛla na nin bɛ dansigi an ka bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radioso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye an k'an janto an yɛrɛ la janto yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka ɲi aw ni cɛ ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan sallahu Mahamadu ne ko wasalim. kunnafoni min bɛ di nansarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seyidu Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Aw bisimila maraka faama ka